nga fɛngɛ de yɔrɔ min n'a fɔ n balimakɛ Fama bɔra ka fɔ dɔrɔn tari attaque fanga ka bonya kosɛbɛ quoi parce que une fois que ni attaque fanga bɛ ka bonya offensivement fana kan k'an jija ka se ka an ka hali bi an ka kɛlɛcɛ minnu placé de yɔrɔ la ka se ka dɔ fara olu caya fana kan minɛnw bɛ ka na cogoya min na ka dɔ fara kɛlɛcɛw caya ka yɔrɔ la c'est-à-dire yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na u ka dɔ fara yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛlɛcɛw kan bon hali ni n'a y'a sɔrɔ la o tɛ ɲɛ fɔ ka tila ka mɔgɔ kurasaw fɛ c'est vrai parce que mɔgɔ minnu bɛ ka taa formation na bɔ i b'a ye anw ka bisiya don mɔgɔ minnu bɛ ka taa formation na i b'a sɔrɔ caman bɛ bɔ formation na dɔrɔn i b'a sɔrɔ u bɛ don kɛlɛ kɔnɔ na caman bɛ ka bɔ formation na i b'a sɔrɔ u bɛ don kɛlɛ kɔnɔ na bɔ u b'a yira k'a fɔ hali bi tentɔ kɛlɛcɛ minnu bɛ yen u ka dɔgɔn dɔɔnin na ayiwa voilà bon sinon ayiwa i ni cɛw la Kulubalikɛ nin diyara n ye kosɛbɛ ayiwa an bɛ segin ka na kuma di an ka dunanw ma yanni n ka segin ninnu ma an balimakɛ professeur Isa Jawara ale ye kalanfa ye ani hakilijagabɔla don ka bɔ Bamako monsieur Jawara i tulo bɛ n na i ni wula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di ayiwa an baasi t'anw na i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn dɛ nka aw yɛrɛ minnu ye ayiwa bɛ baara la Mali kɔnɔ ye n'aw ye sociologue ye i n'a fɔ sigida kɔnɔta ko o kalan fanfɛla la ani mɔgɔw ka faamuyaliw la jamana yɛrɛ kɔnɔna na lakana hukumu kɔnɔ an bɔra k'a fɔ cogo min na an tɛna segin a bɛɛ kan ayiwa dɛmɛ caman donna finitigiw fɛ ani ayiwa u ka banbali jamana kɔnɔ ka taa kɔrɔn fan fɛ ni jamana caman cɛ fan na nka caman b'a yira k'a fɔ halisa dɔ b'a jɛ bari sabu jamana nin ka bon ayiwa sɔrɔdasi hakɛw man ca hali ni minɛn sɔrɔla f'u ka sɔrɔ ayiwa ka dɔ fara u hakɛw kan walasa u ka se ka u banban ani ka mɔgɔw ta an ka sigidaw kɔnɔna na n'u ka bololafɛnw nka aw yɛrɛ fɛ e yɛrɛ ye mun de jateminɛ ayiwa u ka san 62 ni 2 ni ɲɛnamani la don na n'o ye ayiwa tun kɛra janvier le 20 janvier la i bisimila. ok mɔgɔ mɔgɔ kumana n b'a bɛɛ lajɛlen fo k'aw ka équipe fo kosɛbɛ aw bɛ baara min na donc k'i ka ɲininkali jaabi i b'a ye jateminɛ fɔlɔ bɛ bɛn c'est vrai jamanadenw an bɛ se k'a fɔ ko a fanba an b'a bisigi ka ko ye a bɛ f'o ma ko estimation an b'a bisigi k'a fɔ ko jamanadenw fanba u b'u yɛrɛ 20 janvier la depuis bi tɛ wa jamanaden fanba ni fɛti min tɛmɛna a diyara ko caman ye parce que mɔgɔw ye pankulu dɔ ye sanfɛla la n'o ye éliko ni fɛnw ye o bɛ mɔgɔ hakili sigi bɔ nka an bɛ kɛlɛ min kɔnɔ fo k'o kɛlɛ suguya de faamu jamana kɛlɛkɛminɛn ni kɛlɛ suguya fana bɛ ɲɔgɔn bolo tiɲɛ don minɛn min b'an bolo bi a kan ka dankari kɛ kojugukɛla caman na nka kɛlɛ silen don yɔrɔ min na n'i ye Mali kɛlɛ ta a fanba bɛ kunnafoni ko de bolo n'o ye renseignement ye c'est pour an balimakɛ dɔ kumana k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ dama bɛ ka pato ka yala n'u yɛrɛ dugu dɔ kɔnɔna la a man kan na a kan ka fana n'olu o mɔgɔ ninnu kɔni ye jamana dɛmɛbagaw ye jamana ɲɛmaaw n'i u bɛ k'u to ka taama n'u yɛrɛ u b'a dɔn min don mais a kan ka olu fana n'u ye banbagaci ninnu yɛrɛ dama u bɛ ka yala dugu ni ɲɔgɔn cɛ u kan ka u y'o kofɔ cogo min na u ka teliya ka taa nin kofɔ n'u tun bɛ dɔ k'a la halisa u ka caman fara kan parce que kɛlɛ bɛ yɔrɔ min na sɔrɔdasiga tɛ k'i to kan kɔnɔ ou bien dɔrɔmɛ tɛ se k'i to sanfɛ k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ peut-être ko o burilen don filatu dɔ kɔrɔ k'a bɛ ka mini da aw de bɛ duguladenw dɔ b'o la parce que maa ninnu banbagaci ninnu caman talen don an yɛrɛ de ka jamana kɔnɔdenw fɛ bi a caman bɛ an yɛrɛ ka kanw fɔ donc o tɛ a tɛna fɔ ni jinɛ ou bien wɔkulɔ bɔra jamana dɔ la ka na tiɲɛ don a daminɛ la o caman nana mun nana o ye maa caman de ta Mali kɔnɔ k'u former donc bi kɛlɛ bɛ yɔrɔ min na an mago bɛ renseignement na a filanan ye min ye o ye fɛn dɔ ko effectif ko ye mais mɔgɔw bɛ ɲinɛ fɛn dɔ kɔ jamana bɛɛ fana i nana ni ɲɔgɔn kɛlɛkɛla tɛ musaka de don n'i ye Mali yɛrɛ armée yɛrɛ n b'a fɔ jamana budget ta bi a foroba wari a tɛ tɛmɛ 10 milliards de dollars kan o y'a foroba wari bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan bon ni ji bɛ bɔ yan ka taa kɛlɛ kɛ fo yɔrɔ dɔ la a carburant bɛ taa joli la mɔgɔ donni bɛ taa joli la avion pan pan joli bɛ bɔ bon o bɛɛ n'a ta yɔrɔ dɔ la maliyɛnw yɛrɛ fana bɛ kule la tuguni k'a fɔ ko yɔrɔ bɛ ka gɛlɛya mais yɔrɔ bɛ ka gɛlɛya parce que budget de guerre fana bɛ yen dépense fanba bɛ ka taa ni kɛlɛ fanfɛla la donc a kan ka ɲɛmɔgɔw u ka dɔ fara communication na halisa jamana kɛlɛ bɛ ka joli bɔ malidenw kan a bɛ ka joli kute parce que mɔgɔw bolo dɔrɔn ni fɛn o fɛn ye jamana ɲɛmɔgɔw jaabi u bɛ se k'o kɛ non recrutement Mali bɛ se ka taa n'a ye ka sababu kɛ i nana bɛ garde ta ka bila i ka so gardien ma bɛ
mi bi bloqué ni ega kuna wari to wa mugaye e la gardien du tawa ki go boisra watan wa ici jo donc mais o yera bi la gano na bla pasanya ya balmo fe burkina do o ni volontaire chamata o luka srat na gena fo sur la chi mais o luka da ta ko cadre o tumana be boni kuma yoro na we yoro sabana pour le kelem se da noa c'est vrai accord ni fond de bi mais ba so ba ma ti ni chama de o dona mo no fe ni jago yai autant de nous bourra le betuga demba foro buga fin il faut que jamna nyemo de ka garantie fana di ka politique de sigi sana chugomina maledem ni tumbla la filla ka marfa ta fra mo nuka o bisa ka marfa bla chugomina kana au no fe parce que la ni o ke la bani la ni famba de anya yiji anya ke le jamna sa chugo ka yambulu nga ni kele mabandu na vadi mebe ala kosobe donc ne bolo la ni famba ni ke le ka ba fero bisa ka la arme ga kelege mina doa do frali jama gandoa ka kuna foni sisiwa al bambrati mu rebelu mu lu yanga sigilu takenu ku kebo mgati na fana bisega dobula tugo na kukuma yele maka segeni faso kadrela ne bolo ofana bisega belbele ka kola aiwa inichola ibito nega juruka ambe sei kana kuma dima yani nga sei ga kuma di nun togoma anga temeni kunflana ambalma ke jonguna dambele alebe nega juruka jonguna ni wula ba ni wula somo ba shitula au yare dun ma droje aiwa ibisimila kuma bi bolo ko armeda vraiment armeda ka yele tisasula bo mali armée gele amu soro korole minan tuntu bolo ni bita senegero fo senege minanga jibolo nte fi senebewa aiwa donc armée fana ni minan tu bolo o tse barake o mais bibi koni mali be alhamdulillah il faut quoi voilà bien vrai que akadi kelen on be kala yoro la mais je sais que dans les jours à venir sur la semaine bankuna vraiment ube solution sera là aiwa donc ambekan ka armée du romatintin de quoi ou encourager mo munu be kan anga vi kolosi o ya olu de vraiment mo ka o kanga fo quoi faut les bouiller voilà bibi koni mali yoro chamambe o bebe la fia la parce que akasaba be soratin ni ubu kisila terrorisme ma gaklaka o be balo di la yoro do yere ko de me ka jidu ma fana vraiment aujourd'hui l'acte de bravoure de nos militaires est à saluer quoi aiwa ninjara kosobe aiwa idambele voilà idambele ninjara kosobe ini cheyola amina merci aiwa merci ambe be fola ubena me aiwa sambe seikana nu togoma aiwa nu togo ire afo togo mina gelambe finituka finita wolomasiri tabaw kan a ma daminɛ bila ayiwa halisa a deguni a ka bon ni y'a lajɛ ayiwa mali yɛrɛ kɔnɔ n bɛ segin k'a fɔ barika ni o tɛ yen bilen farajɛ jamana fana caman minnu tun bɛ mali finitigiw dɛmɛ olu fana n'a ma kɛ u y'u ka minɛnw labɔ u y'u ka fɛn i n'a fɔ Danemark ɲɔgɔn ninnu Allemagne fana y'a yira k'a fɔ ko waati bɛna kɛ u fana b'u ka cɛdenw ta nka gɛlɛya kura min bɛ ka fara nin bɛɛ kan o y'a ye sisan sema bɛ a la k'u b'u sen bɔ ayiwa sika fɔ minnu bɛ sen na walasa ka mali sariya sunba ayiwa o labɛnni baaraw laban u ye cikan fɛ bi u y'a fɔ k'olu sen bɛ bɔ a la fo kuma sigi kuraw ka kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ o hukumu kelen kɔnɔna na duniya kelenya tɔn fana ka ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya bɛna don ayiwa u ka jɛkulu finitigiw minnu bɛ mali la ayiwa k'u lakura barisabu ni dɔ ma fara a hakɛ kan a bɛna gɛlɛya olu bolo a bɛ se ka kɛ fana u bɛ bɔ mali kɔnɔ o dun ye dugun belebele barisabu yɔrɔ caman tɛ furancɛ fanga bolo e hakili la ayiwa sɔrɔdasiw n'u ka minɛn san ani u ka mara sɔrɔdasi mara kura n'an b'a fɔ ko district militaire kura minnu bɛ ka sigi jamana kɔnɔ fɛɛrɛ jumɛn bɛna latigɛ ni donnaw nata la walasa mali sɔrɔdasiw ka se k'u banban kɔrɔn fanfɛla la i n'a fɔ Aguelhok Tessalit ani Kidal sabula faransi sɔrɔdasiw de tun bɛ o dagayɔrɔw la olu tɛ yen bilen
Mali yala Mali sɔrɔsiw kan ko o daga yɔrɔ ninnu minɛ wa ka se k'u ka minɛnw bila yɔrɔ la yanni ayiwa MINUSMA ka bɔ jamana kɔnɔ. Baara bɛ kɛ an ka jamana ale kɛra hakilisigi baara kɔnɔ parce que n'i ye jateminɛ kɛ kunun région militaire min bɛ yen nɔ baaraw bɛ kɛ la positionnement ninnu bɛ kɛ la masaw masa bɛ taa na baaraw bɛ kɛ la pour que hakilisigi ka se ka kɛ ka se ka positionner yɔrɔ caman région ninnu kɔnɔna na. C'est pour cela ni ambition ye nka bɛ hakilina caman fɔ la min b'a to baara in bɛ se ka ɲɛ an bolo ka hakili jagabɔ k'a kɔnɔna na kosɛbɛ. O jateminɛw y'a ta anw ma k'a fɔ o hakilina min bɛ kɛ la a ka fisa kosɛbɛ. Parce que cela n'i y'a ye drone kuraw donna combat kɔnɔna na. C'est-à-dire dans les régions désormais anti-communication caman de kɛ la o kɔnɔna na. Drone ninnu b'a to avion fitininw mɔgɔ tɛ min kɔnɔ o bɛ taa yɔrɔw lajɛ ka filmer ka tila k'a bila poste de commandement bɛ yɔrɔ min. Olu bɛ se ka to yɔrɔ la ka tiɲɛni ta ka bonya kosɛbɛ terroriste ma. Kɔsa in na a ma communication ma k'a la Delta bɔra ka fitinin dɔrɔn de fɔ ka terroriste dɔw faga u y'u ta ka taa ko to su dɔ sufɛla la u ye o filmer su dɔ yɔrɔ la ka taa ko o ye mɔgɔ caman mɔnɛ u den. Donc espace ninnu bɛɛ bɛ se ka contrôler avec les drones o baaraw bɛ kɛ la bi dispositif kɔnɔna na. Sema ta min fɔ ka taa ko depuis Sema donna fɔ ka se ne jateminɛ kɛ Sema mɔgɔw bɛ bɔ ka déclaration kɛ ka balabala kɛ. Aujourd'hui kɔsa in na i y'a ye min kɛra Menaka i y'a ye min kɛra Adelɔk fanfɛyɔrɔnin ninnu na dans ces localités là. Armée de taara kɛlɛ to parce que Damu à un moment donné Damu yɛrɛ to fɔla ka jɔrɔ k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ a kɔnɔna na ale tɛ se a kɛlen. Mais dɛmɛ donna o kɔnɔna na parce que ni État islamique mɔgɔw olu tun bɛ kɛlɛ min na pour que an ka se ka yɔrɔ sécuriser. Baara nin ye min ye bana min don a donna dɔɔnin a ka gɛlɛn a ka bɔ dɔɔnin mais a bɛ bɔ dɔɔnin a tɛ se ka bɔ baaraw fɛ kelen. Mais ni jateminɛ kɛ hali Burkina Faso kɔsa in na fɛn caman tɛ fɔ Mali ni Burkina Faso ye baara caman kɛ opération ko in na an ka hakilinaw bɛ dira ɲɔgɔn ma an bɛ baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. Maintenant recrutement min bɛ kɛ la o yɛrɛ ye gouvernement ka hakilinaw ye parce que n'i ye masa tila jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ il est très difficile a ka gɛlɛn i ka tila ka fɔ de Maliba n'o récupérer. Donc c'est pour cela u bɛ baara kɛ la jateminɛ kɛra k'a fɔ ni waati damanin na maa min recruté la maa ba caman de recruté la pour que maaw ka se ka placer région kɔnɔna na. O de b'a yira k'a fɔ ko tiɲɛni barika bɛ bonyana terroriste kan terroriste fɔlɔ i b'u ye moto la mɔgɔ kɛmɛ ni kɔ mais sisan i b'u ye mɔgɔ 5 mɔgɔ 10 olu bɛna ka tiɲɛni kɛ ka bonya ka boli ka tunu. Donc o b'a yira k'a fɔ dɛsɛ bɛ k'i se la o ma. Bi an bɛ yɔrɔ min na dissolution min talen don dans les régions militaires baara min bɛ kɛ la armée bɛ fɛ ka masa min ɲini avion bɛ ɲini na avion ɲini cogo kɔnɔna na ça veut dire o hakilina bɛ min na dans la sous-région a fɔra sani ɲinan bɛ se ka ban an ka kɛ an ɲɔgɔn tɛ yen sous-région kɔnɔna na o baara de bɛ kɛ la a bɛ se avion kɛmɛ ɲɔgɔn ninnu ma mais anw ka problème ye min ye ne ka hakili jagabɔ de ye min ye avion sanni t'a baara ye mais avion entretien de ka gɛlɛn kosɛbɛ o baara bɛ kɛra cogo hakili la ka taa technicien b'o o jateminɛ kɛra l'essentiel de kɛra matériel san o dɔrɔn tɛ matériel bɛ se ka utiliser cogo mais n balen b'a la jamanadenw ka jɔyɔrɔ caman bɛ kɛlɛ in kɔnɔna na mais il faut que ne tɛ ka taa k'a fɔ i bɛ se ka aujourd'hui an ka partenaire stratégique min nalen don n'olu b'anw dɛmɛna n'o ye russo k'i b'o kelen dɔrɔn ye équipe la ka taa ni min ye o fɔ ka taa dɔgɔ tiɲɛ caman t'o la parce que min don i b'a sɔrɔ i tɛ mɔgɔ dɔw ye mais o ni mɔgɔw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ni mɔgɔw a coordonné ɲɔgɔn fɛ parce que c'est l'équipe technique min b'an dɛmɛ baara ka se ka kɛ mais bɛɛ bɛ kɛla de jamanadenw ni de tun banna gestion ko la justice ko la administration ko la jamanadenw yɛrɛ de tun banna jamana kɛcogo kɔnɔna na maintenant hakili la bi hakili jagabɔ de kan ka kɛ réforme saba min ɲini na réforme ka donc institutionnel n'olu bɛ kɛ la réforme de ɲini na n'a bɛ fɔ réforme ka donc k'a fɔ constitution kuraw kan ka se ka sigi ani justice ka kɛ ni justice ɲɛnama dira jamanadenw ma donc gɛlɛya bɛ se ka bɔ yen jamanadenw ye ne jate. Ayiwa nuhu san'an ka da o yɔrɔnin fanfɛla la an balimaw dɔw bɛ nɛgɛjuru kan an bɛ taa ni Korotumu Jaguraga ye fɔlɔ ka sɔrɔ ka kuma di Sali Falasa ma. Korotumu i ni wula. Allo Jaguraga i tulo bɛ n na. Allo
ayiwa donc sisan an bɛna taa Kayi an balimakɛ Salif Falasa Sisoko ale bɛ nɛgɛjuru kan Salif finiw la ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ de alhamdulillah tɔɔrɔ si tɛ n na ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn an bɛ ka kuma Mali ayiwa finitigiw de kan u ye san 62 o selidon kɛ a ma mɛn dɔgɔkun tɛmɛnen na ayiwa bɛɛ y'u ka wulikajɔw ye minɛn kura minnu sɔrɔla ayiwa u bɛ u ka kɛlɛ taabolo fana ka ɲɛsin jatigɛwalebagaw ma a bɛ ka bonya halisa ayiwa o kukumu kɔnɔna na an ye baro kɛnɛ sigi bi ka hakili falen kɛ a ko la sɔrɔdasiw jɔyɔrɔ bɛ yɔrɔ jumɛn na bi na Mali kɔnɔ a n'u banbani jamana fan 14 kɔnɔna na walasa ayiwa ka maaw tanga ka ɲɛsin jatigɛwalebagaw ma ayiwa i bisimila alhamdulillah aw ni baraji ni diyara n ye n'i y'a mɛn n'i bɛ fɛ k'i labɛn lafiya kama i bɛ labɛn kɛlɛ de kama n'i bɛ lafiya nɔfɛ i bɛ labɛn kɛlɛ de kama nin ye anw san 30 ni kɔ ye anw tɛ se ka kɛlɛ kɛ minɛn t'an bolo foyi t'an bolo mɔgɔ t'an bolo sɔrɔdasiya a tiɲɛna ko bɛɛ tiɲɛna anw ko refondation ye mun ye ko kura ji kura ka don kɔ la an b'o de kan sɔrɔdasiw bɛ baara mun na u jukɔrɔba dondonnen don anw de fɛ anw de bɔra ka fɔ fanga kɔrɔ an ta fɛ an tɔɲɔna yurugurugu baraka bonyana lakana tɛ sabati kɛnɛya tɛ yen ekɔli tiɲɛna o bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan o bɛɛ de wolola nin bɛɛ la anw bɛ yɔrɔ min na bi ne yɛrɛ ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ ne tɛ maliyɛn ye n bɛ se k'a fɔ n tɛ maliyɛn ne ye sudanɛ de ye parce que ne wolola janni indépendance ka se donc an m'a yɛrɛ dɔn Mali kɔrɔlen na ka tila ka na wolo Mali kura la bi mɔgɔ min y'a fɛ ko Mali an tɛ foyi ɲini fɔlɔ ni lakana tɛ an ka tɛ hali kalafili la ni lakana ma sabati n bɛ sabati n'an ko sisan an bɛ référendum kɛ hali bi Mali ma libéré o a ma libéré ma an b'a ta minnu nana fanga la walayi bilayi tala u ye mun lamaga u faw m'a kɛ u kɔrɔw m'a kɛ an b'a dugawu de kɛ Ala ka barika d'u la an b'u fɔ bi an b'u kɔ sini n'i y'a mɛn i ka lafiya a ka sɔrɔ i labɛnnen don kɛlɛ kama voilà qui veut la paix prépare la guerre ayiwa i ni ce o de bɛ ne fɛ ka fɔ an bɛ Kayikaw bɛ fɔ ayiwa sisan an bɛ segin ka na Amérique jamana kan kɛrɛnkɛrɛnna New York mara la New York sigida la n'an balimakɛ Abu Dramane Traoré ale bɛ nɛgɛjuru kan Abu i ni wula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di ayiwa i bisimila kɛnɛ b'i bolo ok n ka foli bi ani lamɛnnikɛla mɔgɔ bɛɛ la ye nin kuma ni bɔn a kɛra cogo o cogo an bɛ se k'a fɔ hali n'an tɛ a yɔrɔw kan an ka jamana la mɔgɔw sigida mɔgɔw u b'a k'a fɔ ko yɛlɛma dɔw donna kow la mais san joli fɛn min tiɲɛna k'a dilan a tɛ se ka kɛ tile kelen ko ye o ye problème fɔlɔ ye jamana ka bon Mali ka bon fo ka taa fɔ k'a ka bon bon cɛ dɔ kumana ka fɔ o ye min fɔ hali ni armée bɔra yɔrɔ dɔ la n'i ko k'i bɛ mɔgɔ dɔw i bɛ mɔgɔ dɔw sigi ye o bɛna dɔ bɔ jama la militaire sɔrɔdasi cɛ man ca ka min bɛ se ka jamana bɛɛ sécuriser minɛn bɛ sɔrɔ minɛn ka sɔrɔ tiɲɛ ye mais minɛn gansan tɛ se ka kɛlɛ kɛ surtout terroriste banbagaci ninnu ye min daminɛ sisan u b'a dɔn u tɛ se ka kan ninnu attaquer o cogo la tuguni donc u bɛ donna dugukɔnɔmɔgɔw de la population attaquer dugumala la fo k'o de fana faamuya ka cogoya ɲini o la k'o kɛlɛ o dun bɛ kɛlɛ cogo di sigidalamɔgɔw ka finitigiw dɛmɛ ladɔnniyali sira fɛ o bɛ kɛla o n'o bɛ sen na o bɛ sen na bon a bɛ sen na yɛlɛma donna la n'o tɛ e b'a dɔn ne b'a dɔn anw ka kow bɛ cogo min na ne kɔrɔmuso denmuso terimuso ye nin e t'o kɔ o bɛ Bamako fɛ e t'a fɔ k'o tɔgɔ fɔ o tɛ ko nɔgɔya o n'o tɛ a bɛ sen na minɛ donc dɔɔni de don an bɛ dugawu de kɛ hali bi an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka nin ko nin ban quoi a ma tila se ka ban tile kelen ayiwa nin diyara n ye i Traoré ayiwa an bɛna an tulo kɛrɛ bɔ yan'an ka segin ka na kuma di an ka dunan ma
kɔfka ayiwa sisan an bɛ segin ka na vieux studio ba kɔnɔ n'o ye ayiwa studio DC an ka dunanw b'a bolo hali bi an b'a fɔ jamukan de kɛnɛ kan yan ayiwa an bɛ segin ka na kuma di professeur Isa Jawara ma nin hukumu kɔnɔ Isa n bɔra ka nuhuntogo ɲininka sisan ani i bɔra ka maaw fana ka kɔrɔfɔkan mɛn waleya jumɛn bɛna se ka kɛ walima taabolo kura jumɛn bɛ se ka kɛ walasa ni Mali finitigiw bɛ se k'u banban kɔrɔnfɛla la barisabu u dagayɔrɔ filɛ nin ye Aguelhok filɛ nin ye Tesali filɛ nin ye min ɲininen don jamana caman fɛ Faransi bɔlen kɔ jɔn bɛ yen sisan mun de bɛna se ka kɛ o yɔrɔ fanfɛla la ani Kidali yɛrɛ barisabu kow tiɲɛna u ni Faransi cɛla a yirala k'a fɔ ko ayiwa duniya kelenya tɔn ka finitigiw minnu fana bɛ yen lala n'olu ka ko ma se ka ɲɛnabɔ olu bɛna se ka taa dɔɔni la mun de bɛ labɛnnen don hakilina jumɛn de bɛ sen na sisan jamanadenw yɛrɛ fɛ nin ko nin na barisabu finitigiw ka kuma kelen dɔrɔn tɛ bɛɛ de se kan ka don nin ko la walasa k'a fɔ hakili jiginna an ye ci bila Mali finitigiw ka cɛkɛda ma lakanaso a n'u ka kubeda caman ma walasa an ka se ka maa dɔ sɔrɔ min bɛ se ka hakilina d'u ma u ka yɔrɔ fan fɛ nka u m'anw jaabi donnaw nata la n'u ka jaabi sɔrɔ an bɛna o fana lase aw ma professeur kuma b'i bolo. Merci ndi fo kosɛbɛ Mali kuranfɛnfɛn ka segin ka na di Mali ma pewu sira fila don sira fɔlɔ a bɛ se ka kɛ ni kɛlɛ ye a bɛ fɔ ma ko il faut une opération militaire c'est-à-dire fo ka kɛ ni kɛlɛ ye mugu ni kisɛ sira filanan o ye sigi ka fɔ ye i n'a fɔ accord bɛnkasɛbɛn min bɛ an ni o banbagati ninnu dɔ cɛ donc o de y'a sira filanan mais sira fɔlɔ n'i y'a ta k'a lajɛ ale gulonnen don filanan de la maa caman tɛ o de ye mais hakili la jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka baara k'o de kan parce que n'i y'a la Abdoulaye Diop ka kuma ye kunu conseil de sécurité de l'ONU na a y'a jira k'a fɔ Mali b'a fɛ ka bɛnkasɛbɛn lawaleya mais banbagati ninnu a bɛ an ni minnu cɛ se ma mɔgɔw kana ɲinɛ k'olu de fana nana ni terrorisme ye ka bɔ Libi k'olu tun ye jɛkuluba kelen ye donc o jɛkulu de jiginna ka na fo centre yan fan fɛ bi n'i k'i bɛ opération militaire in kɛ caman tɛ yan fa e bɛ si yan fan fɛ caman tɛ yan fa de sufɛlen don donc a ma nɔgɔn ka kunkolo yan fan in la sɔrɔ fɔlɔ f'i ka tila camancɛ de la donc fo Mopti kɔnɔ la Segu kɔnɔ la olu ka basigi donc olu bɛ se ka kɛ tɛmɛsira ye joona cogo min na Mali bɛ se ka taa opération militaire k'o kɛ kuranfɛ yan fan fɛ maintenant min ye sira filanan ye n'an ye diplomatie fɔ SB n'an y'a yɛrɛ ɲininka k'a fɔ ko accord bɛ se ka kɛ sababu ye ka Kidali di Mali ma wa ma hali n'i tɛ bɛɛ hakilima bɛɛ bɛ kulu sanfɛla dɔ fuga ye bɛɛ lajɛlen b'a ye k'a fɔ ko accord tɛna kɛ sababu ye ka Kidali di Mali ma parce que accord bɛnkasɛbɛn don Mali y'a signé waati min o y'a sɔrɔ fanga tɛ Mali la kosɛbɛ bon bɛnkasɛ a bɛ taa ni Mali ye ni fédéralisme fanfɛla ye dɔɔnin est-ce que jamana ɲɛmɔgɔ ani jamanadenw fanba ka laɲini y'o de wa jaabi ye ayi an b'a ye clairement k'a fɔ jaabi ye ayi bon ni accord in tɛna kɛ sababu ye ka Kidali di Mali ma est-ce que Mali bɛ se k'i fori ka bɔ accord in na tuguni wa vu que partenaire hakɛ min b'a la est-ce que o tɛna kɛ kɔlɔlɔ ye Mali ma donc ne bolo Mali ɲɛmɔgɔ kelen don ka stratégie dɔ ta o ye jumɛn ye banbagati ninnu n'i y'a ye u yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ parce que u bɛ ka taa ni u yɛrɛ ye donc k'a sɔrɔ mɔgɔ m'a f'u ye ko an ka accord in fara ka bɔ yen parce que ni Mali ko an ka accord in fara sisan jamanaw dɔ bɛ yen fana minnu bɛ ninnu kɔkɔrɔ u bɛna gɛlɛya wɛrɛ ɲɛsin Mali ma min ni camancɛ yan fan in tɛ kelen ye min ni CEDEAO ka sanction ninnu tɛ kelen ye mais Mali bɛ ka taa ni stratégie min ye hakili la mɔgɔ minnu bɛ ka u yɛrɛ ta ka bɔ accord kɔnɔna la ka sɔrɔ mɔgɔ m'a f'u ye k'u ka taa aw kana ɲina Mali ye fɛɛrɛ dɔ de sigi sen na min kɛra sababu ye armée ka taa n'a yɛrɛ Mali b'a fɔ waati min ko a ye taa o y'a sɔrɔ Faransi y'a fɔ ka ban a y'a ka minɛ tali daminɛ parce que i nalen don du kɔnɔ i y'a ye e yɛrɛ de nacogo man ɲi i fɛlen tɛ fɛɛrɛ bɛɛ bɛ ka kɛ bɛ ka sigi sen na i bɛ taa hakili hali o gɛlɛya kelen o système kelen de talen don ka MINUSMA fana sɛgɛrɛ ni secrétaire général de l'ONU n'ale tɛ ma kasi o la donc kuranfɛn ko in na ne bolo a bɛ laban ni min ye peut-être a bɛ kɛ opération militaire de don do hakili la armée bɛ yɔrɔ minɛ diyagoya la walima an b'a minɛ fanga la ou bien an b'a perdre fanga la mais ma da la ni accord n'a bɛna kɛ sababu ye k'an bɔ ɲɔgɔn na parce que mɔgɔ ninnu banbagati ninnu bi olu tɛ ils sont pas satisfaits olu yɛrɛ nimisi wasalen tɛ accord in kɔnɔna la bon an fana an nimisi wasalen tɛ accord in kɔnɔna la donc an bɛ ka ɲɔgɔn musala nkalon kan mais c'est jusqu'à quand an bɛna to nin position na donc min bɛ bi u ko k'u bɛna opération
opération de dame kolu bena patrouille dame or jamna armée de kanga patrouille parce que jamna armée benu bloquer patrouille wa bena hakili sur la sigu ko wa jamna armée bena fere sur man de bati nu kam marfa se da nu la tugumya ni de ngal de wana mai do na tawla kalu na tawla ni no jabi se da dam aywa ambe sey kana kuma di mai ni no togo aywa mbalma ke amina sey kata Philadelphia no ye marakura mbe aywa Washington kerefela la sigida era la na balma ke Mamadou Ben Jabate ale bena ga juruka Ben inula ban la Mohamed ka kene somo wedi aywa ibora ka korofoka me ameka kuma Mali fini maseri tabaga ugama no ye fini tuguye uka san bi worof ni flana selikera do kun temene ambe ka kuma uka minan baw sorolen kofe ani degelu bara munun kera ceden kura munun tara hukumu konona na chama be ku yeranya bibina Mali sorasu yere joro ye jume aywa uka jatige wala kelelu o bonya na barika keneka aywa bismillah ami bulo ma bi bulo Mohamed mi ko mi la me mo bela jilen fo o jara me kala ka do ka nga sorasu ye ka munu sara ni munu banando munu sara la ku daro suma munu banando ala ka kenadu amina ala ka jabana basi amina bon e wa do fu ti se ka glanga no ngwa ni me ko gleka glacia ka quoi c'est vrai que armée be ka bina on soro mais formation partie et puis à mon manchant maintenant pour que un résultat ka don au test sans flacouille au test sans au test sans nanicouille amen ce n'est pas seulement qu'un mélange dans d'Ontania mais il faut de l'intelligence et c'est excellent que l'intelligence nous sera pour mourir il mourir et que service secret l'armée service secret ou les mourir du wéro kuma ou que information wéro duma nous sera que ou sera quel nous sera kubo maintenant si ça on est mochi tout donc mochi sera information dans moi il m'a la colonie kuma nous venons de que Amérique va soigner qu'à fond allez opérer nous be faire go be kanige no kera droga to amenya mo bolo maintenant pour information si na sur en bolo to maintenant amena kele ke chodi norla anga sur assister maintenant ne nous mo la benga patrouiller ou donc le ke anga sur assister kele Mohamed flama yimi accord mi flemi accord la bêta ça au sera comment au tesera ke mais il be doni avec ko ni le bo doni kana ay kuma ni ay kuma ay tukuma la don ay tukuma la aka siga kuma toujours bebe don ta mais nango kanto chike ko ameka nyere nenge ko l'armée monte en puissance et ko de ka ko si ça kele be ka bo mais nord la bora nord la kana centre la si ça de cible là mais à puissance est gagné c'est ça on l'état là na famille mbala si ça en bolo maintenant anga ta dondoni ani jamana krefe jamana ka kuma o kase ga intelligence dama ambe se ga kele ke tsumina ka anyere nafa maintenant nye bebo la ka anyere dron se ga ni kele ke ni kele fanga ka bune ni kele te san fulani san sawani san nan gode ni yes san bi sabani san binan ko kele wudi a kele donna dugu fɛn fɛn la i bɛ somali jateminɛ i bɛ sunan jateminɛ a kɛlɛw ma bɔ hali bi bon o ka bɔ yen nɔ armée ka minɛn san dɔrɔn tɛ se ka kɛ kɛlɛ dɔrɔn fɛnɛ tɛ se ka kɛ mais an bɛ yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ minnu b'o pousser ka na kɛlɛ la fo état ka présenter ka ye maintenant olu fɛnɛ Mohamed an ye nin kɛlɛ nin daminɛ filɛ nin a fɔ ma deli la ka nin fɔ ko kɛlɛ ethnique mal résolu a bɛ taa laban ninnu de la ni kɛlɛ ninnu daminɛna fulaw bagan maralaw ne t'a fɔ fulaw n b'a fɔ bagan maralaw ni sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ fo kana se nin ma hali bi an tɛ se n'o ka solution sɔrɔ o la hali bi anw ma se ka sigi Mohamed jamana yɛrɛ ka sigi ka démagogie bɔ yen ka mɔgɔ ko bɔ yen k'a fɔ bon an bɛna ka jateminɛ yɛrɛ de kɛ kɛlɛ in kan très sérieusement
aywa Ben ali bi Mohamed an ma se k'o kɛ ali bi an ma kɛlɛ ta suri la kɛlɛ bɛ ka na cogo min na a bɛ ka na cogo min na a bɛ ka na cogo min na Mohamed an bɛ fama min ma n'an ma mɔgɔ ko bɔ a la ka mɔgɔ défense ta ko ninnu bɔ a la sɔrɔsiw ka nin kɛ u bɛ ka nin kɛ maa si tɛ diɲɛ kɔnɔ min ta ka sɔrɔsi fɛ min ta ka armée fɛ. Ayiwa i ni cɛw la Ben nin diyara n ye kosɛbɛ ayiwa an bɛ segin ka taa Mali la an balimakɛ Mamadu Tɛnbeli ale bɛ nɛgɛjuru kan Tɛnbeli i ni wula. N ce. Ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. Baasi foyi tɛ yen alhamdulilah. Ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn. Ayiwa kuma b'i bolo i bisimila. Bon yan kɔni an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma. Diyara n ye. Invité n'u tɔgɔ ani professeur foli bɛ se u bɛɛ lajɛlen ma. Ni cɛw la. Bon an ka armée kɔni tiɲɛ la an nisɔndiyalen don 20 janvier in kɔnɔna la an ta kɔni foli de ka lase u ma. Baara min bɛ ka kɛ faamaw fɛ bɛɛ ɲɛ b'a la hali n'o y'a sɔrɔ komi bɛɛ n'i ka hakilina don dɔw bɛ ka kuma dɔw fɔ bon komi bɛɛ n'i ka hakilina don sinon bɛɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ baara bɛ ka kɛ mais baara min don don kelen ko tɛ k'a fɔ ko don kelen a baara bɛ kɛ a bɛ ban non o fɛn tɛ ka d'a kan fɛn don fɛn min donnen don donc o hukumu kɔnɔna la an kɔni an b'a ɲini k'ale bi u ka sécurité renforcer minɛnw bɛ ka na an y'a mɛn kuma kɔnɔna la dɔw bɛ k'a fɔ ko effectif kosɛbɛ effectivement o ye tiɲɛ ye mɔgɔw kan ka ta mɔgɔw kan ka recruter pour que baara in ka d'a kan minɛn ani mɔgɔ de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye ni minɛn bɛ yen ni mɔgɔ tɛ yen problème don ni mɔgɔ fana bɛ yen ni minɛn tɛ yen problème don donc u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye de donc o hukumu kɔnɔna la u k'u hakili t'o la kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ u bɛ ka yɔrɔ minnu libéré yɔrɔ minnu bɛ ka libéré hali n'o y'a sɔrɔ u bɛ solution de kɛ ka mɔgɔw to yen mɔgɔ dɔw to yen yɛrɛ de sɔrɔsi dɔw ka to yen parce que n'u fana yɔrɔ libéré dɔrɔn ka yɔrɔ in fana to ten tɔ dɔrɔn a ko a ma nɔgɔn kosɛbɛ an b'a la donc ayiwa i ni cɛw la n diyara ye kosɛbɛ ayiwa an bɛ segin ka na kuma di Nuhu Togo ma Nuhu i bɔra ka kɔrɔfɔkanw mɛn sisan caman jɔrɔlen don nka halisa ne yɛrɛ bɛ ɲininka jɔn bɛ Tesalite kabini ayiwa Faransi cɛdenw bɔra yen an kɔni b'a dɔn Kidal ko duniya keleyatɔ maaw de bɛ yen nka Tesalite ni Aguelhok jɔn bɛ yen Nuhu Togo kuma b'i bolo. I y'a fɔ cogo min a kɛra cogo an ye an partenaire n'o ye Sema mɔgɔ min ye olu bɛ yen Gamu ka mɔgɔ dɔw olu bɛ yen baaraw bɛ kɛla n'olu ye an ka n ye i ka intervention maa dɔ lamɛn parce que la réalité sur le terrain ani kɔfɛla kelen tɛ mais si mɔgɔ bɛ terrain kan olu b'a dɔn min bɛ kɛ la pour que ka se ka olu dɛmɛ baara in ka se ka kɛ lakana ka se ka na parce que min don a kɛlen n'a fɔ ko information t'anw bolo information min b'an bolo c'est les informations les plus fiables o de b'a to la ka kɛlɛ bɛ kɛ la information min b'an bolo information lakika don aujourd'hui maa wɛrɛ t'an ka drone boli an yɛrɛ de b'an ka drone boli maa wɛrɛ t'an ka renseignement di anw de b'an ka renseignement di fɔlɔ c'est que renseignement dun tigɛlen ba anw na an bɛ se ka taa yɔrɔ min ka d'anw ye o de ko gɛlɛya an bolo maintenant ni maaw bɛ fɛ ka information dɔn n'u bɛ fɛ ka fɛn ninnu faamuya o k'a faamuya parce que min don jamana ka secret bɛɛ fɔ n'i y'a ye bi n ka tɛmɛ Burkina bi a tɛgɛ bɔ anw ye kɛlɛkɛ an ni Burkina cɛw Burkina maa min bɛ yen ka tɛmɛ n'o ye Faransi taara olu dɛmɛ bi an ma Alassane ye kɔsa in na Faransi wa a m'a fɔ ko ale sɔnnen don tubabuw ka maaw ka taa ale fara wa nin bɛɛ bɛ kɛla hakilisigi de kɔnɔna na effectivement mɔgɔ ko tɛ jamana ko don an bɛɛ de b'an ka yɔrɔ sécuriser maintenant aujourd'hui tiɲɛni min donna jamana kɔnɔna na depuis des années n'an ye hakilinaw ta an ka taa kɔnɔna na baaraw kɛra hali bi a bɛ continuer na mais maaw filifililen don an bɛ bɔ o kɔnɔna na cogo di baaraw bɛ kɛla cogo di maliyɛn bɛɛ de kan k'a lajɛ ka dilan k'a ɲɛ pour que jamanadenw ka se ka fara ɲɔgɔn kan parce que maaw hakili banna ɲɔgɔn ye mɔgɔw banna ɲɔgɔn ye ture hali du yɛrɛ kɔnɔ ba kelen fa kelen bi fɔlɔ i tɛ min ye fɔlɔ bi Mali la i b'o tɛ ye la adamadenw de fɔlɔ ka ban ɲɔgɔn ye ni adamadenw ni fɔlɔ ka ɲɔgɔn ta baara bɛ nɔgɔya an bolo parce que mɔgɔ ni fɔlɔ ka don adamaden fagali tɛ fɛn ye Mali kɔnɔna na bi donc ce qui fait que la situation devient plus en plus très compliquée donc o hakilina na baaraw bɛ kɛ cogo min bi maa min b'an bolo hakilinaw bɛ kɛ cogo min na donc militaire ninnu ka u bɛ taa dɔɔnin et ça commence à aller sur le terrain n bantɛnɛ min sara n y'o de f'i ɲɛna tan n ko papa an tɛmɛ logique min kɔnɔna na banque mondiale est
ni na to o le tuma ka pese data mais ti on yere ka pese ba on yere polo abi waru ka nga to ka fo finasula trésor la ka waru bo ka kana ka douane ka waru bo ka na domaine o waru ni so la ka to on yere ka la malfa sana on yere mani kada ni an da fa e o bi da assistance ke o ba forme mais faut le voir tumba mbulo en tout ni so a fanye de ka kasa ni olu ko ka be ambe na be ka kayoro mi on te se ka kay ga ka do lui ambe tay et puis aujourd'hui peut-être nous avons l'autonomie armée de ka kayoro de kana armée de ka kayoro de kana avec santana la kabako on maîtrise la parce que des moyens mo mbulu ka pour contrôler nous parlons de que haki qui sera là c'est qui est important malien de kanga de j'ai dit régime nous gagner de fanga gérer que il y a la konnala il y a la konnala donc il y a des cas ça veut pas dire nous malien de dara ou la kota mais au bara konnala ni qui est cas konnala et que les chefs mettent en cause aiwa jamana c'est pas bon ka ko fanga tina o kama o diminuer do tido supporter par ce que konnala mais je pense réellement que bara dikela et on continue à monter en puissance avec l'aide de tous les maliens aiwa ini cheola aiwa da kurnya kelena amna kuma labandi professeur Issa Jawarama professeur kuma bibulo da kurnya kelena oui aiwa ka fuli da umadura ka fo mo anga l'armée monte en puissance et tient armée de gaël mais quel min do kele ça le flatter avec wati donta do bamba mu alta anga tonga de na noma nara sonoma abe nyabo ka fuli di awma ko sobe ka fuli di mama kumana merci aiwa wole kanyu mi buloka ya sie jamana den werema aiwa lakana ko hukumu kononana no jamana de uka fo bere ka yere na fo solashi kwa ka bogo ni solashi ni oluga bara o de filiba kwa parce que nera bolo eta major al saga stratégie ka ne nous nous a donné phrase parce que ni e dugu minabla bebe ka fo effectivement macha solashi ka ngati magata dugu la bla mais ni mu kira sobe ko lu de magata dugu na bla ko fe bi ngani msaka na ko duka il faut que nous yere mena nous avons du sécurisé. Donc, nous avons une stratégie de la guerre. Alors, vous avez dit que Beka est sur la Chidro. Beka donc a fait un voyage comme c'est la diamètre du document. Beka est le man, nous avons mis donc on a la Kijama. Donc, nous avons fait un fait boulot. Donc, Beka l'a fait à la Sébarom. Aïwa, initiola ninjara kosobe anga fuli be ala me bago be ma maliko kani mina aïwa anga jemukan kunche bibina ni jemukan la bena balma ke senimu keita fe na kerfe jurutuma balma muso Hélène Bolo jemukan la sarawma nere Mohamed Touré fe awniche aw katluma jola aw kambe sibir werela isangue ne mana isa Ingelo yo isangue ne mana Ingelo yo mana ya mina nisambina yo mana Si Zulu chabole luo Si Zulu chabole luo Nakalabo Si Zulu chabole luo Sachabolo Si Zulu chabole luo Nakalabo Si Zulu chabole luo Sachabolo Si Zulu chabole luo Nakalabo Si Zulu chabole luo Sachabolo Si Zulu